lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔ bi ta kɔni an sɛnɛ ka teli kosɛbɛ barisa bi kɔni kɛnɛ sɛbɛkɔrɔ fɛrɛn bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ barisa an kɛmɛ ka jeune entrepreneur caman bisimila nin waati in na ka kɛnɛ kɔnɔna la yanni ka don ka foli ani tɔnni kɛrɛnkɛrɛn ka di bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na maaw ma tulo bɛ radio Sawara FM na a mana kɛ siraw sara ye minnu bɛ k'an lajɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan minnu bɛ ka an lamɛn an ka fiɲɛ siraw fɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka jira la k'a fɔ nin ye émission entrepreneuriat nin y'a sigilen sunkalo kɔni nin ye o numéro fɔlɔ ye an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma sunkalo donna hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔna la k'a kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna la nka waati ko tɛ entrepreneuriat la n'i ye entrepreneur ye waati bɛɛ lajɛlen na i ka wuli ka jɔ sabatilen bɛ yaasa laɲiniw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogoya min na o de y'a to sunkalo ko tɛ entrepreneuriat la radio Sawara FM kɔni na waati bɛɛ lajɛlen na ni an ye wele bila entrepreneur ma n'o ye kɛnɛrɛ baarakɛlaw ye u b'an ka wele jaabi a mana kɛ waati o waati yaasa ka se ka jeunes wɛrɛw motiver cogoya min na barisa an ka émission kɔnɔna la an b'a fɔ ka taa ni ka segi kosɛbɛ jamana nin kɔnɔna la baarako gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'i bɔra ka carré kɔnɔnaw minɛ ka jeunes ye munumunu ka taa Burkina Faso kɔnɔna la ani entrepreneur muso dɔ ye masala kɛ je pense. Mais il se trouve que ce jour, j'ai attendu plus de 4 heures dans ce salon de coiffure, qui est un salon de coiffure traditionnel qu'on trouve dans chaque rue du Burkina Faso. Voilà, c'était pas un salon de coiffure VIP. Non, c'était juste un salon de coiffure traditionnel. Et donc, 4 heures avant de prendre soin de moi, en fait, ça m'a réellement sonné. Et depuis ce ayiwa ni ye Flore Kini ale ye entrepreneur ye a bɛ Burkina Faso an bɛna munumunu salon bɛɛ lajɛlen kɛ ka masala kɛ ni y'an ka maa welenenw ye bi ta kɔni maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛkɔrɔfi la o ye Kalilu Magasuba ye an t'i bila dagirinda la minnu bɛ ka lamɛn an ka fiɲɛ siraw fɛ 91.7 fo ka taa se an ka bɔlɔlɔsiraw ma Zeno FM n'o lien direct ye www.zeno.fm/Sawara FM Bamako ka fara Sawara FM page Facebook kan ani entrepreneuriat par excellence nin waati in na an bɛ direct la olu page bɛɛ lajɛlen kan fo ka taa se ne yɛrɛ ka page personnellement n'o ye Abubakar Kanute n'Ala sɔnna an bɛ kuma di an ka maa welenenw ma ka fɔlɔ Jibril Keyita la folikan b'a bolo ka se ka o tɛnku lamɔ la yanni an ka don an ka babu kɔnɔ Jibril ni o la basi tɛ kɔnɔ aba i ka folikan ka ɲi si filɛbaw wa ni lamɔbaw bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi n bɛ Ala fo k'Ala barikada ka waleɲuman dɔn ka seli an kuntigi Muhamadu kan sallallahu alaihi wa sallam k'an bangebaa ɲumanw fo olu minnu kɛra an ka diɲɛnabɔ sababu ye kosɛbɛ alhamdulilayi ka Sawara FM arabiso jati ka aw fo a diyara n kosɛbɛ ka da kan nin ye taabolo min nin taabolo kan ka encourager kosɛbɛ approcher les acteurs arabiso minnu b'a kɛ kosɛbɛ a ka dɔgɔn dɔɔni donc a y'an wele a ma kɛ fɛn ko ye don min na i yɛrɛ bɛ ne wele jati tiɲɛ tɔgɔ Mamadu a bonyara ma hali bi ka foli di aw ma ka encourager hali bi Ala ka barika don arabiso nin na an lamɛnbaga jɛkulu denmisɛn fara makɔrɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagansugu ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma an b'a dɔn actuellement u sigilen don u kuloma dalen don jati voilà n'Ala sɔnna folikan jɛra kosɛbɛ an bɛ i fana fo kosɛbɛ an ka bi wele jaabi la ka fara ayiwa Jibril Keyita kan Seku fana b'an bolo n'ale ye réseau promoteur Seku ni wula an b'a n'o la basi tɛ kɔni alhamdulilah i ka folikan ka ɲi si filɛbaw ni lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo wulada in na surtout aw yɛrɛ ka initiative sɔrɔ ka to ka jeune entrepreneur wele u ka na radio kan ka na u ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye kosɛbɛ u ye fɛngɛ minnu sɔrɔ difficulté ni fɛn minnu sɔrɔ pour que ka se ka jeune tɔw bilasira o ye foli belebele donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an filɛ kaloba min na nin ye yarabi Ala ka kalo in tiimɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen amin yarabi Ala ka o dugawu minɛ an bi aw bɛɛ lajɛlen fo kokura an ka bi wele jaabi la n'Ala sɔnna i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na ka fara Jibril Keyita ani Seku Seydou Jakite kan an bɛna Yeya Usumani Ture fana bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka fara ale fana kan Flore Kini ale ka masala b'an bolo o fana na tɛmɛ ayiwa bi ayiwa émission kɔnɔna la bi kɔni o bɛnna an ka émission ta ko 72 ma n'o 62e numéro ye i n'a fɔ ladala ko la jamukan kɔnɔna la ni rusa ni dɔɔni kɛra an b'a labila yaasa maa minnu bɛ yen u b'an lamɛn u bɛ se ka u senu jamukan na cogoya min na ni fɛɛrɛ minnu b'u bolo ni hakilina minnu b'u bolo ka se ka o di an ma cogoya min na an ka siraw ye fila ye fɔlɔ ye mukan 80 mukan ani kelen 47 n'o ye 20 80 21 47 filanan o ye 82 82 84 83 n'o ye 82
bisheki ani fila bisheki ani nani bisheki ani saba n'ala sɔrɔ bi kɔni ngɔnɔ jalen don sanga o tan bali an ka devoir min ko kɛ ka se ka jeune entrepreneur ko wele kana waati ni waati an ka se ka masala kɛ ka ayiwa parcours kan o la Jibril Keita an bɛ a fɔlɔ ne ye ayiwa ferme Ɲeta o promoteur ye yala bakurubaya la ferme Ɲeta a bɛ mun de kɛ i bɛ se ka ɲɛfɔli ka ɲɛna bakuruba la ka baara bɛn bɛ jumɛn de ma alhamdulillah an bɛ ala fo ka barika da ka waleɲuman dɔn ka ɲininkali o diyara n ye ferme Ɲeta ye cakɛda min sigilen don baganko kan bakuruba la mais kuma dɔw la an ka baara fanba a bɛ taa kamamafɛnw kan kamamafɛn ka daminɛ sɛ kami pigeon kulokulu fo ka taa se kayi ma an b'a produit an b'a transformer en même temps an b'a feere fɛnɛ voilà en même temps an bɛ formation fɛnɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni ferme b'u bolo o bɛ fɛ ka gardien de ta k'a bila yen nɔ i bɛ mɔgɔ ta k'a bila fɛn kunna o k'a sɔrɔ a tigi a bɛna bila fɛn min kunna a ɲɛdɔn b'a la n'a ɲɛdɔn t'a la a ka ca ala fɛ i bɛna bila mun na i tɛ sababa sɔrɔ a la donc an bɛ formation fɛnɛ kɛ voilà ayiwa o la zonzanso kɔni tɔgɔ na depuis tɔgɔ na an bɛ kɔni bɛ zonzan b'a la nka Seku yala i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye fɛnɛ zonzanso ka baara ɲɛsinnen bɛ jumɛn de ma zonzanso ye cakɛda ye min ɲɛsinnen bɛ zonzanw marali zonzanw bayɛlɛmali ani zonzanw feereli ma d'accord zonzanso bɛ zonzan sugu fila de kɛ zonzan dɔw dabɔlen bɛ sogoko dɔrɔn de kama n'a bɛ f'o ma ko chair zonzanso b'o kɛ ani zonzan dɔw dabɔlen bɛ zonzan cɛɲumanw de don mɔgɔw b'u mara u ka so u b'u lajɛ u b'u kulonkɛ n'u ye a b'u ɲɛnajɛ kosɛbɛ o fɛnɛ zonzanso bɛ o fɛnɛ mara donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen zonzanso i b'a fɔ an balimakɛ Jibril y'a fɔ cogoya min na an bɛ mɔgɔw former zonzan maracogo yɛrɛ kan donc n'o tɛmɛra ka bɔ yen an bɛ zonzanw ka bilalilanw n'u ka cagew an b'o dilan mɔgɔw ye an b'u ka niw dilan u ka jiginninanw an b'u ka dumuniw feere an b'u ka jiminɛnw feere an b'u ka dumuniminɛnw feere donc fɛn o fɛn bɛ zonzanko yɛrɛ kɔnɔ bi zonzanso bɛ a bɛɛ lajɛlen kɛ bakurubaya la o b'a ka fɔ kɔni sinsinnen bɛ zonzan dɔrɔn de kan an sinsinnen bɛ zonzan dɔrɔn de kan donc o tɛmɛnen kɔ zonzan sogo kɛnɛ bɛ feere zonzan sogo dilannen bɛ feere awɔ ayiwa Seku i kɔni ye fulankɛ ye kuma caman na an bɛ jateminɛba minnu kɛ k'a sɔrɔ fulankɛw bɛ girin fɛn min nɔfɛ o de ye biro kɔnɔ baaraw ye n'u tilala u ka kalanw na ka baara sɔrɔ u bɛ se ka sigi biro kɔnɔ kelen kɔnɔ min na a tɛ ka maga ordinateur la ka to ka manipuler mais mun nana n'a ye ne ye nin initiative bila sen kan alhamdulilayi rabbil alamina ne ka zonzanko dabɔra cogoya min na a dabɔra ni diyaɲɛ de ye parce que diɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a kɛ il faut que a diyaɲɛ de ka k'i la bon zonzanko nana ne yɛrɛ bolo diyaɲɛ sira la fɔlɔ n'u b'a fɔ o ma ko passion donc n y'a ye de ekɔliw bannen kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn jamana in baarako bɛ cogoya min na donc stage ni fɛnw kɛra baaraw ma sɔrɔ mais yanni n ka to ten o y'a sɔrɔ n bɛ zonzan kɛ kɛrɛfɛ dɔɔni dɔɔni yanni n ka to ten toujours n bɛ ka taa baara ɲini n bɛ ka taa stage ɲini pourquoi zonzanko in n t'a essayer ka ko dɔ kɛ n'o ye o y'a sɔrɔ a kanu bɛ na déjà donc zonzanko in a baara nana o cogo de la fo ka na se bi ma voilà o la Keita Jibril an b'a ɲɛsin fɛnɛ ma Baka mara kuma dɔ la an b'a ye baara nɔgɔba tɛ fɛnɛ ye funakɛ ye i ka Baka mara ni hakilina nin la cogoya di alhamdulilayi komi n balimakɛ y'a fɔ cogo min na toujours a bɛɛ sɔrɔla passion fɛ alhamdulilayi c'est une passion d'enfance donc ala barika la avec l'âge an bɛ ka kɔrɔbaya donc passion nin développera kuma dɔ la depuis n bɛ école-denya la sigi tɛ maçon Mali kɔnɔ n'i y'a ta ka kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ an 99 an bɛɛ nana alhamdulilayi parents kɔni bɛ yen mais i bɛ taa sɔrɔ kelen tɛ ka labɔli kɛ i bɛ to école la i bɛ baaramisɛnnin caman kɛ o baara sen fɛ ne ye wotoro poussé kɛ laɲinɛ place kelen na ka wotoro poussé kɛ wotoroni muso poussé wotoroni ka doni don a kɔnɔ ka poussé ka doni don a kɔnɔ ka lɔgɔ chargement don a kɔnɔ ka mɔgɔw ka lit caman don a kɔnɔ o bɛɛ sɔrɔ i bɛ kalan na walima o bɛɛ y'a sɔrɔ n bɛ école la n ye wotoro poussé kɛ laɲinɛ place kelen na donc o kɔfɛ n ye gardien kɛ port autonome de Dakar kɛrɛfɛ
structure dɔ bɛ yen nɔ o bɛ mobili feere kɛ ko Automali kosɛbɛ bon n grand frère dɔ yɛrɛ de ye n ta k'an don yen nɔ gardien la a bɛ Badalabugu port autonome Dakar kɛrɛfɛ autonome n ye gardien kɛ yen nɔ donc gardien kɔfɛ n ye baaramisɛnnin caman kɛ donc bakuruba fɔla dɔrɔn olu baaramisɛnnin ninnu n y'olu kɛ pour que n ka laɲini ye mun ye ka d'a kan ni ne y'a ye fɛn min kanu bɛ ne la o ye bagan mara ye se tɛ ne ye ka bagan san kosɛbɛ jɔn de bɛna da ne la k'a fɔ ko kanu bɛ ne la k'a fɔ k'a b'a ka wari don ne la ne yɛrɛ y'a jateminɛ sisan fo n yɛrɛ ka lamaga de kɛ n bɛ gardien kɛ mais gardien idée kɔfɛ n ka projet ye mun ye o ye baganko nin ye n mana dɔɔnin minnu sɔrɔ olu la n b'olu fara ɲɔgɔn kan ka essayer ka baganw san donc ka n bolo ma yɛlɛma dɔɔnin mais depuis waati jumɛn i bɛ baara ninnu na bon n bɛ se k'a fɔ n ye baara nin daminɛ a mɛnna fɛn fɛn san 26 ye a b'o bɔ mais k'a kɛ ka fɛn yɛrɛ sɔrɔ a la parce que n tun b'a kɛ naturellement a ka di n ye n tun tɛ sanni feere ko yɛrɛ don a la n tɛ nafolo ko don a la n y'a dabɔ kanu de kama donc don dɔ la n tanti dɔ de don a b'an ka sigida la yen i y'a faamu ale de nana ko tɔncɛlaw b'a bolo k'ale ye sɛ ɲini a ma sɛ sɔrɔ ne ko tan n tɛ sɛ feere tɛ dɛ ko ne ka ɲama ko ne ka lajɛ n ko alhamdulilayi o don ne ka sɛ sinon ka bagan feere ka wari sɔrɔ a la o kɔrɔ dun depuis lors o kɛra siɲɛ fɔlɔ ye o kɛra siɲɛ fɔlɔ ye o kɛ ni sisan cɛ a bɛ san 26 bɔ ne fana ko n ko ja kanu kɔfɛ fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ a la mun ka di voilà donc min ye nafolo jaati donc mais nafolo nana kanu kɔfɛ kosɛbɛ n'ala sɔnna an ye faamuyali caman sɔrɔ la hali bi ka lamɛnbaw ni filɛbaw ladɔnniya k'a fɔ tulo bɛ radio Sawara FM la 91.7 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala zone universitaire la ayiwa maa minnu bɛ studio kɔnɔ kɔni a bɛɛ lajɛlen bagan marala ye radio Sawara FM fana kɔnɔna la an ka gérant bɛ yen nɔ bagan caman bɛ yen nin waati la ne ma fili a fana tulo b'o mankan na n'ala sɔnna n'a jiginna an fana bɛ taa munumunu ye ala inshallah ka fara bɛɛ lajɛlen kan ani maa wɛrɛ min na masala minnu bɛ domaine wɛrɛw kɔnɔna la min tɛ bagan mara ye nka yanni cɛ sa an bɛ munumunu ka don magasiba fan fɛ ale bɛ tɛmɛ na ye sɔnni an bɛ se ka na an ka babu kɔnɔna la. ayiwa n'ala sɔnna sigati min na kɔni mali ye jamana ye min kɔnɔna la an bɛ se ka fɔ maabaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ka dugawu k'an ye a bɛ se ka kɛ kow bɛ gɛlɛya an bolo waatiw dɔw la nka o t'a jira k'a fɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen banna barisa espoir bɛ waati bɛɛ lajɛlen na surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye fɔnkɛ ninnu ye waatiw kɔnɔna la i b'a dɔn k'a fɔ espoir bɛ mali ye nka tuma dɔ la ni i munumunu an ka kariw kɔnɔna la hali sɔgɔmada fɛ ka bɔ kabali an fan ninnu fɛ fo ka taa se tour d'Afrique ma ni taara jeunes jɔlen k'a fɔ k'u bɛ baara ɲiniw na wa baara minnu ninnu an bɛ se ka fɔ travail précaire de don u timi kosɛbɛ ni dɔ sɔrɔla bi o t'a jira k'a fɔ sini o kelen bɛ se ka sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ an ka jamana ye min kɔnɔna la baarako kɔni a taala ka kuma dan nka avec ces jeunes na espoir bɛ yen on est sûr que olu fana bɛna contribuer ka se ka emploi wɛrɛw créer o fana kɔfɛ u yɛrɛ ka histoire gansan n'o ka parcours o bɛ kɛ sababu ye ka se ka maa wɛrɛw motiver ka se ka u ka entreprise créer cogoya min na barisa sigida la ni maa kelen kɛra sababu ye ka entreprise créer
baara tɛ ale dɔrɔn ma non seulement a ye baara créé a yɛrɛ ye mais ale sababuya la jeune wɛrɛw bɛ baaraw sɔrɔ ka se ka expérience sɔrɔ fo don n'a nataw la u yɛrɛ bɛ se ka ayiwa u ka entreprise bila sen kan cogoya min na n'ala sɔnna an ni Yaya Usumana Ture kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na an bɛ kuma dama folikan bɛ a bolo a ka se ka o tɛn ko fɛn bɔ ni lamɔ la cogoya min na Yaya i ni wula. Waalaikum salam basi tɛ kɔnɔ. Ba ayiwa ni waati na i bɛ Faransi i fana ye furankɛ maliyɛn ye ayiwa maaw b'an lamɛn émission entrepreneuriat jamana caman kɔnɔna la i ka folikan ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Donc n bɛ Savoir FM lamɛnbaga bɛɛ fo comme aw yɛrɛ b'a kalama an donna sunkalo kalo barakama in kɔnɔ donc n bɛ dugawu kɛ Ala ka kalo in timɛ ɲuman di an ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ma. Amina rabi. N ka dugawu kɛ jamana kana basigi halisa. Amina rabi. Parce que an b'a sigi k'a fɔ an bɛ kuma radio ni fɛnw na hakilisigi de kosɛbɛ jamana kɔnɔ. Kosɛbɛ. N'ala sɔnna Yaya Usumana i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna e yɛrɛ ye jɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lamɛnbaaw ka se ka faamuya sɔrɔ. Bon ne ye maliyɛn ye mun sigilen don Faransi jamana la voilà n bɛ entrepreneuriat kɛ donc n bɛ fɛn caman kɛ notamment élèves minnu bɛ fɛ ka na kalan na Faransi olu dɛmɛni pour ani dugu wɛrɛw la o cakɛda tɔgɔ ko Studimu n y'o o cofondateur ni maliyɛn 3 an farala ɲɔgɔn kan ka o ko sigi sen kan donc n m'o kɛ ani au-delà de ça an y'a jateminɛ k'a fɔ comme n yɛrɛ bɛ ressources humaines na n y'o kalan kɛ ani stratégie d'entreprise donc i kɔni bɛ kɛ pour que i ka kalan nafa ka se mɔgɔ wɛrɛw ma comme je le dis à chaque fois la connaissance faut que lorsqu'elle est partagée donc au cadre de kɔnɔna la n yɛrɛ ye sigi k'a lajɛ k'a fɔ bon Mali la tiɲɛ yɛrɛ la baarako ka gɛlɛn an bɛna ko min bɛ jeunes na bi o ye baarako ye k'a sɔrɔ o b'a fara denmisɛnninw kan bɛɛ da bɛnn'a kan k'a fɔ ko l'avenir c'est la jeunesse. Donc s'il est vrai que l'avenir c'est la jeunesse an minnu ye jeunes ye mɔgɔw i bɛ se dɛmɛ cogo min na o dɛmɛ parce que avenir y'an bɛɛ de tɛ. Donc o hakilina de la ne ye n sigi k'a miiri n ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko dɔnniya minnu bɛ n na n ko a bila au service des jeunes n ka se ka nafa n ko mais est-ce que ni ne danna ne kelen ma ne ka dɔnniya fana limitelen tɛ wa dɔnniya bɛ mɔgɔ caman na donc est-ce que ni ye a essayer ka collectif d'intelligence plateforme d'intelligence collective dɔ sigi sen kan mun bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jeunes dɔrɔn tɛ écoledenw b'a la baara minnu bɛ baara la ka ban olu b'a la entrepreneurs b'a la bololabaarakɛlaw b'a la an ma mɔgɔ si bɔ donc ka o plateforme in sigi sen kan plateforme in kɔnɔna la fɛn caman bɛna k'a kɔnɔna la notamment coaching mentorat conseil ani partage d'expérience ani savoir faire. N'ala sɔnna i bɛ se ka ayiwa plateforme tɔgɔ fɔ an ɲɛna. Plateforme in tɔgɔ Propulse Talent. Donc a bila kun sen ka kɛrɛn ka se ka baara de ɲini ka di jeunes ma. Ka baara ɲini ka di jeunes ma mais o dɔrɔn tɛ ani minnu bɛ baara kɔnɔna la sisan. Parce que aujourd'hui moi ne bɛ Faransi yan ni tubabu dɔw bɛ baara kɛ wɔɔrɔw bɛ baara kɛ et c'est des gens qui sont vraiment prêts u dɔnniya mun b'u la k'a dɔnniya ta mɔgɔ wɛrɛ fana la. Donc c'est une chance ne ka se ka o mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan dans différents pays aujourd'hui minnu bɛna se k'u ka expérience partager hali Mali yɛrɛ la mɔgɔ caman bɛ yen voilà des cadres qui sont prêts à accompagner la plateforme k'u ka expérience partager parce que n'i y'a jateminɛ baara kɛli tɛ ka diplôme ni fɛnw sɔrɔ mais c'est le savoir faire u bɛ se ka mun de kɛ donc savoir faire ni minnu bolo b'a baara la ka ban minnu bolo b'a baara la n'olu ma mɔgɔw dege o kɛcogo la est ce que ni an kalanna k'an sigi ka sɔrɔ an ma stage sɔrɔ an ma foyi sɔrɔ stage il faut que savoir faire mun kan ka kɛ stage kɛyɔrɔ la il faut k'o de ka k'i la fɔlɔ mais école la an ka dege a bɛɛ la professionnel minnu faut k'olu de ka kɛ pour que k'an dɛmɛ donc hakilina de la collectif plateforme in sigi sen kan sisan ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn donc o la cours bɛ di fɛnw expérience bɛ partager parce que professionnel tɛ ka na bi par exemple n'a ye exemple ta e yɛrɛ kan e bɛ radio baara kɛ i bɛ fɛn caman kɛ mais ni e nana expérience ni fɛnw partager a bɛ se ka kɛ ni e nana o témoignage ninnu kɛ a bɛ e ka baara kanu mɔgɔ wɛrɛ la ou bien i bɛ taa sɔrɔ hali a baara kanu bɛ mɔgɔ wɛrɛ la mais a ma mɔgɔ de sɔrɔ a bɛ mun k'a ka exemple a bɛ mun k'a ka mentor ye mɔgɔ de sɔrɔ bon nin tigi b'a la faut que nin tigi fana ka nafa n'a fɛnw fɛ yen a bɛ ka nafa min lase ale ma ani ale donna kama si lui
aller à la fond partager et ça va créer de la vocation. Jati ina fɔ misali la a bɛ n'a fɔ nin waati in na Jibril ni ayiwa Seku b'an bolo i n'a fɔ funankɛ minnu bɛ k'a fɔ don dɔ nataw u bɛ fɛ ka ayiwa u ka entreprise créer Bakamara hukumu kɔnɔna la donc a bɛ se ka kɛ e bɛ fɛɛrɛ bila sen kan yaasa u ni Jibril ni Seku ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ expérience minnu b'olu la u ka se ka o ɲɔgɔnna sɔrɔ cogoya min na. Voilà, effectivement. kosɛbɛ nka i bɛ se ka bakurubaya la c'est-à-dire a fonctionnement cogoya fɔ an ɲɛna yala jeune minnu bɛ k'a fɔ n'u bɛ fɛ ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bénéficier barisa i da magala kuma dɔ la n'o ye repère ko ye kuma caman na an caman bɛ tila an ka kalanw na nka ka se ka ɲɛjɔyɔrɔ sɔrɔ ka se ka maa sɔrɔ an bɛ misaliya ta min kan an bɛ se k'a fɔ o manque bɛ Mali jeunesse la kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ se ka ɲɛfɔ an ɲɛna jeune minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ayiwa ka don i ka système kɔnɔna la a bɛ kɛ cogoya di. Minnu bɛ fɛ ka plateforme adhérer pour l'instant an bɛ canal Telegram de kan fɔlɔ parce que plateforme baara bɛ ka kɛ fɛn minnu bɛ ka bila en place logiciel ni site ninnu olu bɛɛ bɛ ka bila en place comme ko mun don a tɛ se ka kɛ ko c'est pas un truc qui est qu'on va faire à la légère donc an bɛ ka ko baaraw kɛ dɔɔni dɔɔni fɔlɔ mais pour l'instant an bɛ plateforme Telegram de kan fɔlɔ donc à plus de 230 membres plateforme in kan o ka ban donc sisan offre d'emploi fɛn fɛn bɛ yen n'an y'a ye an b'a bila mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ k'olu bɛ baara ɲini na mais u t'a dɔn u bɛ k'u ɲini yɔrɔ min na bon an bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ mana offre i bɛ se ka offre bila peut-être e kɛlen ka offre dɔ bila e t'a dɔn plateforme in kan a bɛ se ka kɛ dɔ ka profil b'a la ça correspond à son profil i bɛ a garisɛgɛ bɛ don baara la donc o ye fɔlɔ ye mais o ye kalan sira ye i y'a fɔ cogo min na entrepreneur fila bɛ plateau sanfɛ minnu bɛ bagan mara kɛ o c'est un facteur très important n bɛna n da maga o yɔrɔnin na parce que bi bi in na bagan mara a ka di jeune bɛɛ agriculture ni fɛn ninnu o entrepreneuriat sugu bɛ an ka la Mali la sisan surtout sɛ mara ni mara ninnu mais aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sɛ mara ani dɔnniya de ka kan parce que bana bɛ yen saya bɛ yen o la donc ni olu b'a kɔnɔ i bolo bɛ baara mun na a ka ca Ala fɛ n'i ye san caman kɛ fɛn mun kɔnɔna kɔni n'i t'a ɲɛdɔn ka ɲɛ i na sara caman dɔn a bɛ ten olu ils peuvent venir olu b'u ka expérience partager ni jeunes ye donc n'olu ka expérience partager olu ye erreur minnu kɛ est ce que jeune kura minnu bɛ don a la olu bɛ n'o erreur ɲɔgɔnna kɛ bilen a bɛ gɛlɛya a ka gɛlɛn voilà donc o hakilina ni nana nin bɛɛ la donc an bɛna fɛn dɔ fɛnɛ bila en place Mali la n'an b'a fɔ o ma ko bootcamp o tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a fɔ min kan i bɛ se ka segin a yɔrɔ kan o ye bootcamp ye camp d'entraînement kosɛbɛ awɔ donc semaine kelen de bɛna bila en place plus kalan camp d'entraînement kama mɔgɔ sugu bɛɛ bɛna kɛ bon par exemple entrepreneur fila minnu bɛ ka plateau sanfɛ sisan o fɛ n'i yɛrɛ ka coordonnées di yan ne ka n gɛrɛ olu la bɛɛ de bɛ na se mais baara i bɛ se mun na u b'u ka expérience partager donc atelier bɛ na kɛ ni sɛ mara de ka di o y'a sɔrɔ sɛ marala dɔ b'an bolo mun b'a dɔn mun b'a ka baara dɔn u bɛ taa o atelier la u b'a ka expérience partager donc an bɛna semaine kelen bɛɛ de k'o la donc o ta kɔfɛ sɛ baaraw b'a la atelier de recherche d'emploi b'a la fɛn caman b'a la an bɛ entreprise ka gɛrɛ entreprise baw fɛnɛ la u bɛ se ka na o ka expérience ni fɛnw partager ka a fɔ bon bi bi in na baara taabolow bɛ ka falen entreprise o bɛ profil kɛrɛnkɛrɛnnenw de la sisan surtout les profils voilà digital mɔgɔ bɛ o profil sugu ninnu de la sisan donc u mako ka besoin u k'o fɔ jeunes ye comme ça jeunes fɛnɛ b'u former dans ce sens là parce que caman bɛ baara kɛ caman bɛ kalan mais a kalan ninnu baara sɔrɔ ka gɛlɛn donc ni entreprise a k'a fɔ bon aw kana taa nin sira kan bilen an mago bɛ nin profil ninnu de la donc o erreur tɛ parce que caman bɛ yen u bɛ chômage la parce que u taara kalan mun kɛ a kalan jɔyɔrɔ ka dɔgɔ bi bi in na parce que le coût du travail il est en constante mutation baara dɔw bɛ falen dɔw bɛ tunu donc pour que jeunes fana k'a dɔn k'a fɔ voilà nin baara in tali bɛ kɛ nin baara in de la donc au lieu que an ka taa an ka temps perdu an b'a orienter nin donc o fana ta bɛɛ ye projet wɛrɛ min fana bɛ profil kalan kɔnɔ o ye ka système dɔ de bila en place mun bɛ alternance système kɛ Mali la alternance c'est-à-dire jeunes bɛ taa école la sɔgɔma u bɛ kɛ entre pendant tout le long de leur cursus ça c'est alternance de do donc parce que offre caman bɛ bila bi bi in na c'est des gens qui demandent de 3 ans à 4 ans d'expérience mais an bɛ bɔ kalan ma stage ɲɛnama sɔrɔ donc yɔrɔ an ka baara
gɛlɛya. A ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Donc là an bɛna acteurs saba ninnu contacter n'o ye ministère de l'enseignement supérieur ani entreprise ani école privée. Kosɛbɛ. An bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o système bila en place donc o b'a to hali entreprise yɛrɛ fɛnɛ ka recrutement ko tɛna gɛlɛya parce que déjà n'olu yɛrɛ ye jeunes formés u ka entreprise depuis a bɛ université la wagati min na kosɛbɛ a bɛ taa olu la sufɛ a bɛ taa sɔgɔma baarakɛyɔrɔ la pardon sufɛ u bɛ taa classe kosɛbɛ donc o b'a to ils vont concilier la théorie et la pratique en même temps avec expérience caman fana bɛ sɔrɔ avec de l'expérience à l'appui kosɛbɛ u ka kalan a ka ca ala fɛ bac plus 5 bɛ u bɛ bac plus 5 sɔrɔ wagati o wagati a ka ca ala fɛ o kɔni expérience san caman expérience b'u la donc hali ni o entreprise yɛrɛ m'u ta baara yɛrɛ la a bɛ sababu k'u ye entreprise wɛrɛ la parce qu'ils ont déjà l'expérience ils ont déjà le savoir faire au fait. Jati nka kuma caman na an b'a ye fɛnɛ jeunes dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔnniya b'u la nka min ye baara ɲini fɛɛrɛw ye u t'o olu fɛɛrɛw dɔn o b'a kɛ waati caman na u bɛ postuler baara caman na u t'a sɔrɔ yala a bɛ interview o fɛnɛ yɔrɔ la. Effectivement an bɛ intervenir o yɔrɔ fɛnɛ la notamment an ye atelier caman bila en place ne yɛrɛ bɛ atelier caman animé notamment atelier rédaction de CV parce que e tɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la k'a sɔrɔ munition t'i bolo caman b'u plaît k'a fɔ k'u tɛ baara sɔrɔ moi personnellement ne ye mɔgɔ hakɛya mun ka CV corriger u ka CVw dilan a la kosɛbɛ mais c'est des gens b'a fɔ u bɛ ka baara ɲini u tɛ ka baara sɔrɔ mais n'i yɛrɛ y'u ka CV sans que ils ont besoin de cours quoi ils ont besoin qu'ils vous accompagnent kosɛbɛ les autres fana ka besoin c'est clair aujourd'hui hein donc faut que u ka CV u ka adapter entreprise u ka besoin na donc atelier caman bɛ bila en place notamment atelier d'entretien d'embauche n'i taara entretien d'embauche ta i kan k'i comporter cogo di i kan ka kuma cogo di kosɛbɛ atelier wɛrɛw bɛ ani comment comprendre le monde professionnel d'abord parce que n'i ma monde professionnel faamuya i tɛ se ka girin ka don a kɔnɔ jati donc o atelier ninnu ɲɔgɔnna caman bɛ yen donc avantage in fana ye mun ye fana au-delà de tous ces ateliers là kosɛbɛ pour un que les professionnels bɛ na ka na u ka taabolo baara kɛcogo fɔ jeunes ye donc u b'a to jeunes ont tout en leur possession pour que ka se ka baara ɲini affronter ka ɲɛ quoi voilà donc n'ala sɔnna an ye faamuyali caman sɔrɔ a la n y'a dɔn nin tɛna kɛ a laban ye don n'a nataw la an n'a wele bila ma ko kura ko kura minnu donna a ma yaasa an ka se ka walawala di olu fana kan. Effectivement bientôt bɛna ni l'occasion me permet ka kuma studio mu fɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a ka di jeunes caman fana ye ka na kalan na kɔ kan mais personne ressource t'u bolo u bɛ sere mɔgɔ min kan kosɛbɛ u jigi da o tigi ka siraw yir'u la donc comme an bɛ o fana cadre kɔnɔna la donc dans les jours à venir ni temps b'i yɛrɛ bolo moi je suis tout à fait disponible d'agir d'accompagner n'ala sɔnna donc n'ala inshallah an b'o fɛɛrɛw bila sen kan o la ni kuma kuncɛ kuma b'i bolo. Bon kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo c'est un conseil qui est vraiment adressé à la jeunesse faut que jeunes ka faamuya k'a fɔ n dɛmɛ ka n ka wara faga o ka sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo mɔgɔ tɛna mɔgɔ dɛmɛ ka sɔrɔ a tigi min ye e bɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ donc bibi in na an ka wuli le Mali regorge d'opportunités surtout en matière de projet d'entrepreneuriat besoin ka taa Mali la il faut qu'on se mette en tête que chaque besoin d'un Malien peut être une idée de création d'entreprise n'an ma baara sɔrɔ an ka wuli an ka dɔ k'an yɛrɛ ye ni baara sɔrɔ kuma tɛ nɔnɔ tɛ dɛgɛsɛn comme on dit donc o de kun ye n ka kuma laban ye. n'ala sɔnna ye Usumana an b'i fo kosɛbɛ walasa an bɛ Faransi k'a bɛɛ lajɛlen fo tɔgɔ la maliyɛn fɛn bɛ Faransi ka fɔ du bɛɛ lajɛlen ma. Merci. Ayiwa ni tun ye Yeya Adama k'a fɔ Yeya Usumana Ture ale fana ye Franke entrepreneur ye nin waati in na a sigilen bɛ Faransi n y'a dɔn Seko ani Jibril a kɔni bɔra k'a ka kɔrɔfɔ ninnu lamɛn a kumala kosɛbɛ baarako gɛlɛyaw kan o la sa a kumala erreur fana kan jeune entrepreneur bɛ erreur minnu kɛ u ka baaraw kɔnɔna la yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna n'ala sɔnna ayiwa i ye gɛlɛyaba minnu sɔrɔ i ka baaraw kɔnɔna la i bɛ se k'i dɛmɛ k'a dɔnni na. Bisimila ko bila. D'accord alhamdulilayi an ye gɛlɛya min sɔrɔ baara kɔnɔna na gɛlɛyaw ka ca a ka ca sanji ka baaraw don ayiwa mais an bɛna lajɛ bakuruba fɔlɔ ka den damadɔni ta k'u fɔ gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ o kɛra manque d'accompagnement ye maa kun tɛ min b'i dɛmɛ voilà parce que kuma dɔw la
n'a ma chauffé il était initiative ta faka gwandi sinon il était initiative ta kosɛbɛ a bɛ caman ɲɛna n ye projet dressé papier kan c'est largement suffisant donc n bɛ sigi n bɛ bailleur ɲini ayiwa o fɛn tɛ i yɛrɛ de bɛ wuli i yɛrɛ de bɛ wuli o wuli ka jɔ la kosɛbɛ tuma dɔw la e bɛ siran sinon e bɛ ɲugun baara dɔw la jati mais obligatoirement i bɛ nin baara i b'a kɛ i t'a kɛ a baara yɛrɛ kama kosɛbɛ mais i bɛna musaka min sɔrɔ jati o musaka de b'i permettre k'i ka projet réaliser o sen fɛ n ko an donna an ye baara caman kɛ an teriw y'u mɔ kɛ an na tuma dɔw la balima dɔw yɛrɛ u bɛ kuma caman fɔ an ma mais c'est la personne qui domine barisa caman ba ye diplôme ba b'i bolo o bɛɛ lajɛlen ta i nana ni baara kɛ voilà kuma caman an bɛ critiquer maîtrise b'e bolo maîtrise b'e bolo en droit kosɛbɛ e bɛ se ka taa cogo jumɛn k'i bɛ taa o turu pousser suguba kelen kelen kosɛbɛ suguba kelen kelen i terikɛ dɔ bɛ yen ni mɔgɔ minnu bɛ Sebenikoro Nuwan Kamara ale bɛ mercerie minɛn de feere ne tun bɛ sigi ale ka boutique da la ni mɔgɔw ye minɛn san a carton n b'a sigi n kun na k'a sigi n kun n bɛ taa jigin f'u ka du kɔnɔ tuma dɔw la n bɛ taa bila u ka mobili kɔnɔ u bɛ 60 100 minnu di yan dɔw bɛ 200 di yan nɔ a ma se ka mɔgɔ deli o kosɛbɛ laɲini dɔ de bɛ ne la ne ne tɛ jɔn tɛ se k'a di ne ma a bɛ ten e ye ne ye e ye ne wele mun kama i ye n ka acte dɔ de ye jati o y'i poussé ka ne wele donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna komi Ture y'a fɔ cogo min an ye dɛmɛ ka wara faga i yɛrɛ de b'a kunkolo la kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu donc accompagnement baliya mais a ɲɛna fɛnɛ ka d'a kan fɛn dɔw bɛ yen nɔ ala tɛ sɔn bɛɛ ka dɛmɛ ka ye i kunkolo la quoi kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu donc du coup i k'i cɛsiri i y'a faamu a bɛ dusu dɔ yɛrɛ kɔnɔ merci kɛnɛya mun b'i bolo i k'i profiter o la kana jɔ baara la du moment k'i bɛ dɔ sɔrɔ a la o ni fu tɛ kelen o jati e b'i sigi ten tɔ waritigi Karima Sinɛ donna ta o bɔra tan tɔ CR7 y'a kɛ tan o y'a bɔ tan tɔ ça t'avance à quoi? À rien du tout. Donc moi je pense que an ka wuli an ka complexe dabila o fait bɔrɔ o baara bɛ yen nɔ ni ala kota kɔni tɛ i tɛ mɔgɔ faga la i bɛ dɔ sɔrɔ a la i k'o kɛ i k'i halala sɔrɔ i ka gagner à la sueur de ton front i y'a faamu. I da sera complexe ma an tɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan barisa kuma caman na ni ye jeune caman jateminɛ i bɛ min ka k'u la a bɛ n'a fɔ u bɛ maloya dɔɔni ni fɛn dɔw ye alors que a dɔw bɛ yen barantanya b'u la wa gɛlɛya yɛrɛ b'u kan u bɛ ban ka kɛ mais mun d'a to a yɛrɛ tɛ i ni ka diplôme bɛɛ lajɛlen i sera k'i débarrasser ka bɔ o complexe la ka baara dɔ kɛ yaasa ka se ka musakaw dɔ sɔrɔ k'i ka entreprise créer. Alhamdulilayi mun y'a to ne y'o sɔrɔ n y'o de f'i ɲɛna n k'an caman bɛ na an bɛna sɔrɔ an bangebagaw position ba t'u ye mais u ye lamɔ min d'an ma an ye fɛn min y'u la o de b'an bila ka oser i y'a faamu o de b'an bila ka oser kuma to o kan mais n bɛ n da to o yɔrɔ na dɔɔni moi ma référence au Mali ici ma référence c'est ma mère. I ka misali fɔlɔ-fɔlɔ ne ka misali fɔlɔ-fɔlɔ dugukolo sanfɛ c'est ma mère pas parce qu'elle m'a mis au monde mais ne ye n ba ye ka acte kɛ n ma muso ye k'a kɛ muso cɛsirilen don ne ba ye muso cɛsirilen ye ne ba ye bɔgɔ biriki k'o gosi ne fa ye moi mon père c'est un horloger a bɛ montre dilan de kɛ bɛɛ y'a sɔn n'a ma a tɛ balolen bi Ala k'a ɲin'a la amina i y'a faamu ne ye n ba ye ka biriki gosi n fa ye i y'a faamu bɔgɔ biriki k'o gosi ne fa ye k'o kɛ ka so jɔ an sɔrɔlen o kɔnɔ i y'a faamu a wagati min tun ka dɔgɔ mais imagine tora ne kɔnɔ i y'a faamu ne ko bon ni ne ba ye nin kɛ ka ne to école la ne ba ko ne tɛ fondamental kɛ ne bɛ privé de kɛ hali n'ale bɛ taa a filaw ni ka finɔgɔ minɛ k'a kɔ ale b'o kɛ pour que ne bɛ se ka kalan ɲuman sɔrɔ cogo min na a wagati ne ba a b'o finɔgɔ ko la walayi fo ne yɛrɛ bɛ wali finɔgɔ cɛla fo ne yɛrɛ bɛ n fɛngɛ mais imagine tora ne kɔnɔ i y'a faamu ɔ ale ma maloya a bɔra du min kɔnɔ waritigiw du don dɛ tuma dɔ la fo mɔgɔw bɛ taa fɔ u fɛ yen aw balimamuso bɛ jɔnya baara la a cɛ bolo a kɔrɔkɛ b'a bolo a wele u bɛ kumaw fɔ a ɲɛna itu a ko non ale y'a dabɔ pour que a barika ka don a denw na ale y'a dabɔ furu ye sutura a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ
donc ne olu fɛn ninnu a m'a fɔ ɲɛna dɛ yɛrɛ ɲɛ de y'a ye finiko bɛ ten tɔ n'a fɔra e filan e ka to ka finɔgɔ ko pour subvenir à tes besoins cɛ o ye courage dan ye kosɛbɛ n'i bɛ maloya fɛn i b'a fɔ i bɛ maloya o la parce que nin ye ne filan ye mais ne ba ma maloya tile kelen da kelen a y'o kɛ ka baara kɛ a wɔsi la bon ne o exemple ye ne bɛna n ban ka mun de kɛ bilen halala sɔrɔli kama fo ni bana yɛrɛ la sa sinon i man ka ban baara la o kɔfɛ n'ala sɔnna ka foli di bɛɛ lajɛlen ma kuma wa ka ca kosɛbɛ waati kɔrɔ de an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka an bamuso fana fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli min na ani ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen bamuso fo minnu bɛ k'a fɔ u bɛ sugu kɔnɔna la an b'a fɔ o cogoya de la a bɛ maa caman kɔnɔ k'a fɔ ni biro ba t'i bolo k'i tɛ entrepreneur ye an ba minnu bɛ sugu kɔnɔna la n'u ka tabali b'u bolo entrepreneur baw fana de don nka kuma dɔ la min y'u ka gɛlɛya ye dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ musaka min sɔrɔ dɔ kan ka koron kɛrɛfɛ ka se ka don entreprise kɔnɔ min bɛ se ka layiriwa mais olu b'a bɛɛ lajɛlen di denbaya ma a bɛɛ kun ye denbaya de donc o de y'a to n m'a fɔ n ka kuma caman na n ko i t'a ka hakili t'u la kosɛbɛ barisa maaw de don minnu kan ka dɛmɛ minnu dɛmɛli ka kan 8 mars a man ka dan kuma dɔ la fɛtibaw dɔrɔn ma maa minnu bɛ muso cɛsirilenba minnu bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma yaasa u ka baara kɔnɔna la u bɛ se ka yiriwa sɔrɔ la cogoya min na n'ala sɔnna se k'u an bɛ minnu ne fɛn fɛn nin waati in na gɛlɛyaw entrepreneur kɔnɔna la an da maga la ayiwa tɔgɔ di ayiwa Jibril ta gɛlɛya fitinin kan fitinin dɔrɔn n'ala sɔnna an bɛ ɲɛsin fɛnɛ ma ka baaraw kɔnɔna la i bɛ se ka ɲɛfɔli kan ye dɔɔni ka gɛlɛyaw la i b'a fɔ kɔrɔ Jibril y'a fɔ cogoya min na baara ni gɛlɛya tɛ ban surtout entrepreneuriat in mais min f'i ye fɛn bɛɛ b'a la fo nɔgɔya ni mɔgɔ y'a f'i ye k'o kɛ entrepreneur ye pour que ka nɔgɔya sɔrɔ a tigi bɛ k'i nɛgɛnɛ gɛlɛya taga pɛrɛn caman de b'a la voilà a bɛɛ ka fisa ne yɛrɛ ta in a daminɛ a ma nɔgɔya hali sisan a ma nɔgɔn a nɔgɔyabaliya ma yɔrɔ kɛra mun ye mɔgɔw bolo n'i ko i bɛ zonzan mara zonzan o fana ye baara ye yan est ce que zonzan bɛ se ka mɔgɔ kɛ fɛn ye parce que zonzan yelen don an b'a san an bɛ fila saba an b'a dan ka denmisɛnninw ma zonzan mara o kulonkɛ k'a la kamalenkɔrɔ k'i ka baara bila ko zonzan kumaw caman fɔra mais an tun bɛ yɔrɔ min an tɛ se ka kuma ninnu ye bilen parce que min tun bɛ kun na fɔ o de kun ka kɛ donc difficulté tɛmɛna détermination kun banna yen donc difficulté caman tɛmɛna Jibril y'a fɔ cogoya min na accompagnement ko bon difficulté bɛ yen i b'a fɔ Ture y'a fɔ cogo min n'i y'a mɛn n ka wara faga a kunkolo bɛ yɛrɛ bolo donc n yɛrɛ wulila ka n jɔ ni n ka entreprise ye depuis a daminɛ donc fɔ sisan n yɛrɛ bolo b'a baara la ni mɔgɔ minnu bɛ yen su u b'a ye n yɛrɛ bɛ baara min kɛ fɛn in kɔnɔ hali sisan mɔgɔw bɛ kasi commande n yɛrɛ bolo b'a siri bɛ nɛgɛjuru ta tɛnɛ bɛ n bolo n b'a tigɛ n b'a siri donc olu ye gɛlɛya caman ye donc ni o bɔra yen zonzan mara yɛrɛ kɔnɔ Mali la yan dekun baden de bɛ yen a fɔlɔ o ye climat ko ye parce que bɛɛ b'a dɔn funteni mana se funteni bɛ min da mɔgɔw yɛrɛ kan donc wagati min na zonzan tɛ sɔn mais an sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la an bɛ baara kɛ ni système dɔ ye an b'olu latɛmɛ mais an ma fɛɛrɛ sɔrɔ min na fiyewu n b'a fɔ o ye fɔ n taara yɔrɔ o ye dumuniko ye zonzan ka dumuni zonzan baloko ma nɔgɔn ani ka interview tɛmɛli da sera a kuma ma kosɛbɛ parce que n'i bɛ zonzan 2-3 mara so i bɛ se ka zonzanw balo bin tigakala ninnu na mais ka zonzan kɛ 100 yirika 10 yirika ka se ka sɛ maralaw concurrence n'u tulo bɛ na u ka hakɛ to parce que an n'olu de bɛ ɲɔgɔn kɔ olu ka sogo ye sogo jɛma ye an ta ye sogo jɛma ye mais an ta ka ɲi n'u ta ye kana se k'o lafiya vitamine man t'a la a t'u la kɔrɔ Jibril yɛrɛ filɛ a b'a dɔn donc ka se ka zonzan mara k'a kɛ camanba yɛrɛ fo ka se ka kɛ i b'a fɔ sɛ maralaw b'a kɛ cogo min dumuni sugu dɔw de bɛ yen f'olu de ka di zonzanw ma parce que i tɛ se ka taa zonzan 10 yirika bila k'i bɛ sɔkala ta ka d'olu ma e b'o sɔkala bɔ min o tɛ sɔrɔ donc dumuni spécial dɔ de bɛ yen a bɛ fɔ olu ma ko granulé minnu bɛ dɔn fɛn bagankow la olu b'a dɔn donc dumuni spécial tɛ dilan anw fɛ Mali la zonzan maralaw bɛ dumuni dɔ de di yan o tɛ zonzan dumuni ye tuma bɛɛ a bɛ mɔgɔw ka zonzanw kasara donc ne yɛrɛ sera k'an firifiri n sera k'an firifiri n bɛ taa Côte d'Ivoire n bɛ dumuni ta n bɛ na n'u ye dɔɔni a kɔni da ka gɛlɛn mais mɔgɔ dɔw b'a san u b'u débrouiller n'a ye ne yɛrɛ bɛ n ka zonzanw balo a la donc o ye difficulté belebele de ye
Mali zonzamara pour que ka yiriwa diɲɛ bɛɛ k'a fɔ fo o yɔrɔ in o ka lajɛ ni jamana sera k'o lajɛ ka solution sɔrɔ la o bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ voilà est-ce qu'il y a démarche dɔ kɛ min b'a to fɛɛrɛ ɲuman bɛ se ka sɔrɔ dumuni ko ninnu la wa bon Mali zonzamara yɛrɛ fɛn min i n'a fɔ an ɲɛ bɛ kow la cogo min kɔsɛ in na de mɔgɔw commencé k'a dɔn n bɛ se k'a fɔ grâce à moi c'est pas pour que k'an yɛrɛ fɔ mais ni min ye min ye o de y'o ye donc mɔgɔw ka commencé ka zonzamara dɔn dɔɔnin a kɛra kɔsa in na donc fɛn min ye fɛn kura ye a ka gɛlɛn ko o ka se niveau dɔ ma kelen sinon zonzamaralaw an bɛ ka kɛ groupement ye an bɛ ka kɛ groupement an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni fara ɲɔgɔn kan in sera ka sabati fɛn caman caman bɛ yen o bɛna bɔ fara ɲɔgɔn kan in kɔnɔna la i b'a fɔ dumuniko gɛlɛya b'a la cogoya min na ani fɛn wɛrɛw voilà sinon fitinin de y'a la ayiwa i ka interview tɛmɛna i y'a jira k'a fɔ waati la i ka zonzan caman nana sa a waati k'a gɛlɛnlen ma kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ sigida en fait de toucher. Et donc c'est dans ce sens que nous évoluons. Et le salon de coiffure existe déjà il y a quelques mois. Sinon le projet il existe depuis des années, mais c'est maintenant que nous avons pu concrétiser le salon de coiffure et tout. Donc nous sommes très bien opérationnels. Nous sommes basés à Ouagadougou, au quartier zone du bois. Et voilà, nous essayons de faire quelques prestations de services tels que les traitements aywa n'ala sɔnna jɛmukan nataw la an filɛ kɛ ka babu ni bɛɛ lajɛlen tɛmɛ yaasa lamɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na yàrá fɔlɔ kɔni ka bakuruba la ale bɛ kun dilan nin kɛ a y'a k'a fɔ gɛlɛya dɔ de ale sɔrɔ waati la n'o ye a wulila ka taa kun dilanyɔrɔ la a ye ɛri naani bɔɲɔgɔnko de kɛ a bɛ ka kun dilanna kɔnɔ yaasa a kun bɛ se ka dilan cogoya min na o gɛlɛya y'a to ale miirila ayiwa a ka projet la ka se ka a bila sen kan cogoya min na yaasa maa minnu bɛ k'a fɔ ko waatiko fɔlɔ b'u la barisa dɔw bɛ u sɛbɛkɔrɔ o k'i pene kosɛbɛ a ka gɛlɛn olu ma k'a fɔ k'u bɛ se ka taa ɛri kelen fo ɛri naani kɛ ko kun dilan dɔrɔn donc ale a se ka fɛɛrɛ bila sen kan min bɛ se ka maaw dɛmɛ minnu bɛ waatiko problème b'u la u ka se ka ayiwa u ka kun dilanw kɛ nɔgɔya ani teliya kɔnɔna la cogoya min na nka waati nataw la an na babu ni bɛɛ lajɛlen tɛmɛ yaasa lamɔgɔw ka se ka faamuya sɔrɔ la an bɛ hakili to ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ barisa an tun ka lèvre tigɛ la nka nin waati na relancé la tuguni ka foli bɛɛ lajɛlen ma maa caman tun bɛ k'an suit an ka lèvre ka fo ka taa se Zeno FM ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a jira la k'a fɔ jɛmukan entrepreneuriat kana hésiter ka partager ka c'est de la bonne nouvelle ka partager avec leur réseau ça bɛ kɛ sababu ye jeunes minnu bɛ k'a fɔ gɛlɛya b'u u la u bɛ fɛ ka u ka entreprise bila sen kan nka u t'a dɔn u bɛ bɔ ni fɛɛrɛ minnu ye a bɛ kɛ sababu olu bɛ fɛɛrɛ ɲumanw sɔrɔ barisa waati ni waati an bɛ baabu caman ta min bɛ se ka maaw dɛmɛ ka se ka hakili dayɛlɛ nati u ka baara kɔnɔna la cogoya min na ni ka se ka yiriwa sabati u ka baara kɔnɔna la o de y'a to waati laban ninnu na an kɛ mɛ ka an sinsin kuma dɔ la hakiliw baabu kan i n'a fɔ mindset fo ka taa se personal branding ma ani ayiwa o n'a a ɲɔgɔnna caman an ye masala k'olu kan barisa ni entrepreneur y'a ka kan kuma dɔ la e ka kow yecogoya ani tɔw ka kow yecogoya tɛ kɛ kelen ye o de y'a to keyita ka kuma kɔnɔna la da sera ma maaw caman bɛ yen ka baara bɛn bɛɛ k'a fɔ karisa y'a dɔn ta karisa y'a bɔ ta walima nin bɛɛ bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ t'o lajɛ donc o ye fɛn kuma dɔ la i ka sɔrɔ entrepreneur bɛ miiri cogoya min na o de ye c'est à dire ale bɛ se ka nin fɛn utiliser cogoya min na ka se ka wari sɔrɔ n'a ye ani ka se ka nafa sɔrɔ n'a ye nka tɔw kɔni ta olu bɛ kɛ utilisation olu bɛ a utiliser dɔrɔn nka tant que entrepreneur ye ka miiri cogoya ani tɔw ta danfara kan ka dɔ la waati bɛɛ lajɛlen na e kan ka miiri nin fɛn bɛ se ka nafa lase ne ma cogoya di o de kɔfɛ i bɛ se ka tɔnɔbɔ ani ka ayiwa kɛ fɛn ye min bɛ se ka i nafa i ka baara kɔnɔna la o la n'ala sɔnna Jibril la an ka waati kɔni se ka fɔ korona kosɛbɛ i da magala gɛlɛyaw caman na i bɛ se ka ɲɛfɔli ka ɲɛ jumɛn y'i dɛmɛ i ka baara ninnu kɔnɔna la ka se ka gɛlɛya ninnu supporter ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la ani ka taa ɲɛ i n'a fɔ yɛrɛ ka tɔgɔ b'a jira cogo min na ferme ɲɛ ta alhamdulilayi fɛn min ye dɛmɛ gɛlɛya ninnu supporter la fɔlɔfɔlɔ o ye limaniya ye o ye limaniya kosɛbɛ parce que silamɛ ko min sɔrɔ cogo o cogo i b'a bila lajarabi minɛn kɔnɔ ala b'i lajarabi kosɛbɛ donc i bɛ kun n'a ye ka espoir garder jaki a bɛ taa bon ko kɛra cogo o cogo i t'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kɛrɛfɛ minnu b'i dɛmɛ a bɛ ten alhamdulilayi n teri dɔ bɛ yen nɔ a bɛ Faransi Bernard lui m'a vraiment aidé wagati la n ko mago bɛ dɛmɛ la wagati min na donc Bernard ye n dɛmɛ Bagansugu Mali kɔnɔ kosɛbɛ n'a vice président ye Abdoulaye Sidibe Bagansugu ye n dɛmɛ hakilina la i y'a faamu Bagansugu membre dɔ bɛ yen nɔ an fa don fɛnɛ sigilen bɛ Faransi
papa ni mami jali faba kosɛbɛ donc b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ka barika da ka da kan ni baara min yɛrɛ kɔnɔna na a kɛra ne ta ye o a kɛra jate ta ye o Mali entrepreneuriat fan o fan n'i ko i b'a kɛ a tɛ se ka kɛ adamaden kɔ a bɛ ten nin baara problème fanba ye ressource humaine adamaden i y'a faamu employé ko gɛlɛya mun bɛ an baganmaralaw kan bi ala kelen de b'a dɔn o de kosɔn mɔgɔ caman bɛ yen hali n'u ye sababu sɔrɔ ka ferme créer u bɛ préférer k'a to yan nɔ parce que u bɛ siran u bɛna mɔgɔ mun ta ka baara kɛ u bɛna kabako mun da u kan wagatiw tɛmɛna employé ye ne sigi sen tigɛ kɔnɔ cogoya di ne ni mɔgɔ n'a bɛ baara la kɛra cogo cogo danaya bɛ na dɔɔni dɔɔni kosɛbɛ i y'a faamu mais je peux dire que ko fali min bɛ bi kosɛbɛ sinon a fɔra ɲɛna an balimakɛ Jasi Jalo kosɛbɛ Jati o y'a fɔ ɲɛna n terikɛ wɛrɛw y'a fɔ ɲɛna gariya min b'i bolo mɔgɔ ɲɛnama tɛ mais je me suis dit que bɔbɔ don ma bi tile fɔ fɔlɔ kalabanciya sonyali an t'o dɔn bɔbɔ la o bɔbɔkɛ ne dara la a y'a daminɛ n ka fali la n ka baarakɛ fali ka da kan quand moi je me suis installé robinet tɛ ne bolo château tɛ ne bolo ne ye fali wotoro de san ka 20 litres bidon san an bɛ taa ji ta environ 2 kilomètres i y'a faamu donc o fali nin a y'o feere ko fali tununa ne yɛrɛ ko problème t'a la a fɛn bɛɛ n bɛ photo ni vidéo k'a la n b'a bila réseaux sociaux kan c'est des parcours ça peut éduquer d'autres personnes i y'a faamu bon ne ko n ka sabali n ko n'ala sɔnna ma fali nin bɛ yen mais ale b'a dɔn a tɛ yen parce que ale y'a feere mais mɔgɔ halala i b'o ye quoi samiya nana don ne ye bɔrɔ ta ka wɔlɔsɔ ta ko n bɛ taa bin tigɛ environ 5 kilomètres de ma ferme fali ye ne ye fali kasi la ne la i ka fali n ka fali o y'a sɔrɔ a tununa plus de 3 mois bɛɛ b'a la non polisiw ta i ka bagabaga a bɛ fali labɔ ou bien peut-être bɔbɔ don a n'a bɔbɔ don u farala ɲɔgɔn kan i ka fali don bon non ne bɛ nin dɔn cogo min a ma degun peut-être mais ale ka ne ka fali feere ou bien k'a dun n t'o jigiya ye quoi ni mɔgɔ ma fɛn k'i la ka n'a minɛ a ma a bɛ ten maa bisigi a la ye merci donc ne ye fali minɛ o cogo la ten ka na ni fali ye n ko kanu ma sini n ko ne m'a fɛ n ko fali tɛ tunun a yira fali ye bon depuis lors ne ni cɛ ma se ka bɛn kosɛbɛ i y'a faamu donc wala k'a fɔ baarako gɛlɛya b'a la kosɛbɛ employé n'i ye mɔgɔ ta ka baara kɛ parce que olu bɛ mun de jateminɛ fɔlɔ olu b'a fɔ olu ka sɔrɔta mais e ye san joli kɛ e ye tarakasiri jumɛn kɛ e ye bɔkabin joli kɛ olu t'o si jateminɛ olu kɔni ɲɛ bɛ la fɛn bɛɛ banna ka ban sinon fɛn man di ka an ka baara n'i y'a sɔrɔ ka kɛ employé fɛn man di ka bɔ dugu mana jɛ ka yɔrɔ nettoyer ka dumuni di tile kuru bɛɛ b'i sigi ka baganw observer a bɛ ten n'ala sɔnna an kɔni ka waati sɔrɔ o kɔrɔ la kosɛbɛ o la se ko an fana ma ɲɛsin ma waati kɔni a banna pewu ka se ka fara ɲɔgɔn kan mun na i permettait ka résister malgré les difficultés gɛlɛyabaden minnu y'an sɔrɔ nin fɛn min y'an permettait ka résister kosɛbɛ fɔlɔ fɔlɔ o kɛra famille ye voilà parce que gɛlɛya nana kɛrɛfɛmɔgɔw n baw faw somɔgɔw bɛɛ lajɛlen n ye ɲɛfɔli k'u ye ko karisa a kɛ tan fo ka se teresira ni fɛn wɛrɛw ma donc o yɛrɛ n permettait kosɛbɛ ka se ka gɛlɛya ninnu surmonter sinon sincèrement a wagati ani gɛlɛya wɛrɛw donna ɲɔgɔn na a ma nɔgɔ an ma quoi a ma nɔgɔ an ma fiyewu ola i ka kumakuncɛ kuma ka bi jamukan datugu an y'a dɔn nin tɛna kɛ a laban ye n'ala n'a wele bila ma ko kura an ka se ka masira wɛrɛw kɛ kumakuncɛ kuma o dakuruɲɛ kelen kumakuncɛ kuma ye min ye o ye fɛn min ye entrepreneur ye jeunes k'u kunsi a ma depuis u ma tila école la parce que bɛɛ b'a dɔn bi Mali kalanko a bɛ cogoya min na Mali baarako bɛ cogoya min na déjà formation min bɛ ka kɛ mɔgɔw kun o formation adaptelen tɛ baara sɔrɔ la bɛɛ b'o dɔn bon i bɛ ka fɛn min kɛ n'i ma maloya ni o ye a ka ca Ala fɛ n'i y'i bamaw kan Jibril y'a fɔ cogo min k'i ka wara kunkolo minɛ mɔgɔw ɲɛ b'a kunkolo l'i bolo a ka ca Ala fɛ mɔgɔw bɛna poussette dɔ d'i ma mais n'i y'i sigi k'i bolo la i sen kan ko fo n ka taa baara kɛ bureau de kɔnɔ i bɛ sɛgɛn dɛ donc mɔgɔw ka jeunes k'o jateminɛ k'u bolo b'u sen kan ka wuli ka dɔ k'u yɛrɛ ye n'ala sɔnna o la Jibril ka kumakuncɛ kuma la an bɛ foli belebeleba da aw ma fɔlɔ diyara n ye kosɛbɛ ka da kan tiɲɛna ni nimisi wasara tuma dɔw la ne b'a fɔ les jeunes entrepreneurs qui sont au four et au moulin
sont ignorés dans leur grand trait. Bon, aw ka ni émission ɲɔgɔnnaw o bɛ kɛ sababu ye olu bɛ bɔ k'u jɔ kɛnɛ kan ka da ka bi fɛn dɔ bɛ yen e mɔgɔ min ne e tɛ comédien ko a kɛ e tɛ comédien i tɛ rappeur e tɛ star mais bɛɛ bɛ se ka kɛ star i ka manière la siga t'a la i y'a faamu mɔgɔ fɛn mun kanu b'i la i bɛ se ka nɔ b'o de la donc jeunesse ka wuli u ka baara kɛ ala ye jɔn o jɔn da a ye fɛn dɔ kanu de la o kanu a ye sa i ka valeur ajoutée fara o kan i bɛ ka wari sɔrɔ sira ye a k'i ka wari sɔrɔ sira ye e bɛ wari sɔrɔ a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ i nun ma jamana bɛ bɔ i nun ma i y'a faamu mɔgɔw ka wuli mɔgɔw ka complexe nin k'a to yen maa si t'i balo siga t'a la nafa foyi t'a la voilà n'ala sera waati ko d'an an bɛ foli bɛɛ lajɛlen ma Jibril Keita k'i fo kosɛbɛ an ka wele jaabi la Seko an bɛ fana fo kosɛbɛ an ka bi wele jaabi la ka lamɛnbaaw ladɔnya k'a fɔ an ka bi maa welelenw tun ye Jibril Keita ale ye Fermé Gnetta promoteur ye fo ka taa se Seko Seydou Diakité ma ale ye ayiwa Zonzanso promoteur ye ani Yaya Ousmane Touré an fana ye baro kɛ ale ye Propulse Talent promoteur ye n'ala sɔnna Flore Kini ka bɔ Burkina ale fana ka masala tɛmɛna jamukan kɔnɔna la ka rendez-vous di bɛɛ lajɛlen ma ni ala ma basi kɛ dimanche wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka masala kɛ baw wɛrɛ kan a fara cogoya min na i ye funankɛ ye i ka destin n'i ka avenir ta an bɛ ka complexe ban dabila i se y'i baara min a kɛ i ka se ka musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan i ka laɲini min ye walasa i k'o sɔrɔ complexe nafa foyi t'a la ani besoin ni tuma dɔ la a nafa ka dɔgɔ a nafa kɔni ka dɔgɔ e jeune ka bɛ girin-girinna nɔfɛ munumunu i ka nafa nɔfɛ giri ka nafa nɔfɛ i bɛ se ka sɔrɔ kɔrɔ la ni ka maa wɛrɛ dɛmɛ o la fo k'i ka société fana dɛmɛ o la n'ala sɔnna Jibril a y'a fɔ cogoya min na a kɔni y'anw ka ayiwa baganmara starw ye a y'a ka baganmara starw ye n'ala sɔnna merci beaucoup Kalilu Magasuba baaraw ɲɛna kosɛbɛ merci